Bitarata ni o bɛnna utukalo tile 26 ma san 2025. Mamako News TV Jabarani filɛbagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sedimanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ na ka kɛ ni Simanw Bɔrɛ ale kɔni sɔngɔ yɛlɛli ni ale yɛrɛ ye jagofɛn ye min nafa ka bon kosɛbɛ an ka ɲɛnɛmaya kɔnɔna la ani an ka sirabakan ɲɛtaaw ma. An ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ jagoko ale koɲɛ ma ni o ye Musa Alassane Jalo ye a bɛ k'a fɔ k'ale ye kumaɲɔgɔnya caman de kɛ ni o maa ɲɛmaaw ye. A yirala k'a fɔ sigiba dɔ kɛra kunun tɛnɛn ni o bɛnna utukalo tile 25 ma san 2025. Jagoko minisiri ale kɔnɔna la ni seriyara o maa ɲɛmaaw fɛ ani ministère des transports et des infrastructures maaw fɛ ka se ka taa siman ale sɔngɔ bɔko kura. A yirala k'a fɔ siman min bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yan nɔ ale sɔngɔ kɔni kɛra 22,400 min bɛ bɔ Kana ale kɔni kɛra 23,400. An bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. Farafinna ye danaya ta ko kura ka da Mali kɛnɛya ko kan ka sanga ni médecin colonel Asaba Jalo Tun ni ale yɛrɛ ye Mali jamana kɛnɛya ko ani ɲɛtaa sabatili minisiri ye k'a ta ka kɛ OMS ni o ye diɲɛ seleke naani kɛnɛya ko tɔnjɛkulu ye farafinna gun kan. O ɲɛmaa dankan fɔlɔ ye ni o ye première vice présidente ye a tun bilasiralen don professeur Andian Mudugu fɛ ni ale yɛrɛ fana ye minisiri ye kɛnɛya ko binakun kan Gabon jamana kɔnɔna la. Ale de taara ka kɛ tɔnjɛkulu in yɛrɛ ɲɛmaa dankan filanan ye n'o ye deuxième vice président. Ko ni kalafili in yɛrɛ kɛra OMS ka sigiba dɔ de senfɛ ni o ye u ka komite ye u ka session tako 75nan ye farafinna gun kan ni nin ye Mali jamana siɲɛ fɔlɔ ye o kɛnɛ kan. Ko lajɛ don min nafa ka bon Mali ka kɛnɛya ko binakun kan kosɛbɛ. An ka jamana faama ni o ye Général d'Armée Assimi Goïta ye ka sanga ni kunun tɛnɛn ye n'o bɛnna utukalo tile 25 ma san 2025. Ale kɔni ye an ka minisiri ɲɛmaa bisimila ye ni o ye Général de division Abdoulaye Mayiga ye ni ale yɛrɛ tun bilasiralen bɛ an ka jamana jɔsenkɔrɔ sabatili minisiri fɛ ka fara an ka sɔrɔ bosoliko minisiri kan fo ka taa se an ka foroba cɛkɛlaw ka minisiri ma. K'u ka nin kumaɲɔgɔnya in yɛrɛ o bɛ ka kɛ waati la waati min na ni foroba baarakɛlaw fo ka taga se marabolo kɔnɔtaw ma olu ka kɔɲɔw ɲɛnɛbɔli o gafe o talen kɔfɛ ka di président ma ni nin ye o tile 10 bɔɲɔgɔnko ye. U ka kumaɲɔgɔnya in kɔnɔna na laɲinibaw kɔni kɛra olu kɔni fɛ. Diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies o ma hakili juru carilen ni o ye experts ye olu ye wele kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma ka sanga ni forobatɔnjɛkulu maa dɔ ni o ye Clément Mamadou Dembélé ye ale ka kannabilali ko ye. U y'a ɲini an ka jamana ɲɛmaa fɛ ko a ka fiɲɛbɔda di Clément Dembélé ma bari ka d'a kan ko kiiri minnu tigɛra avril kalo tile 17 san 2025 o kiiriw y'a yira k'a fɔ jalaki minnu kun talen don ka ɲɛsin a ma ko a nɔ tɛ olu la ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko kiiri ninnu yɛrɛ tigɛra an ka kiiritigɛso min fɛ o de ye cybercriminalité mɔgɔw ye. U y'a yira k'a fɔ ko jalaki min talen don ka ɲɛsin a ma k'olu tɛ jalaki jɔlenbaw ye. Ni laseli ninnu kɛra Nations Unies ma olu ka ma hakili juru carilen fɛ. Ka kɛɲɛ ni an ka Mali douane ale ka wulikajɔ kɔnɔ olu kɔni sera k'u tigɛ ta mugu pɛrɛnta n'an ko min ma explosif o 330 de kan Boni mara kɔnɔna la ni o mugu pɛrɛnta yɛrɛ tun dogolen bɛ Farni Bɔrɛ de kɔnɔna la. I b'a ye k'a fɔ ko maa dɔ ale kɔni welela ni ka ale bila an ka kiiritigɛlamaw ka bolo kan. An ka Mali jamana kalanko minisiri ni o ye Dr Amadou Sisawane ye ale ni a ka cabinet maaw ye u ka ladala ɲɔgɔnye dɔ kɛ tɛnɛndon utukalo tile 25 san 2025. Sigi in senfɛ cabinet maaw ye jateminɛli kɛ u ka baara bolodalen dɔw kan. O kɔfɛ lajɛ in kuncɛli la u ye laɲiniba dɔw fana kɛ minnu bɛna kɛ sababu ɲuman ye ka se ka ɲɛda kura di Mali kalanko ma. An ka donibatalaw ka tɔnjɛkulu ni o ye Conseil malien des chercheurs CMC ye olu bɛ taama la nin waati in na Sénégal jamana kɔnɔna la. Taama in yɛrɛ a ɲɛminɛlen don CMC maa ɲɛmaa fɛ ni o ye Bakisima Sila ye ka fara ale kan u ka tɔnjɛkulu secrétaire général fana bɛ a nɔfɛ ko
ka sanga ni an ka sirabakan minisiri ka laɲiniw ye ni o ye ministre des transports et des infrastructures ye. Ko taama in kun de ka se ka fɛɛrɛw bila sen kan min b'a to Mali ka conteneur minnu kɔni jɔlen don Dakar ale port la olu ka se ka bɔ jɔlen yen nɔ yaasa fɛɛrɛ jɔnjɔn o ka se ka sɔrɔ gɛlɛyaw la. An bɛna an ka kibaruyaw kuncɛ kɔkan kibaruyaw ye. Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ bi tarata n'u bɛnna kalo tile 26 ma san 2025 a yirala k'a fɔ fɛn min ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛma ni o ye Alassane Ouattara ye ale kɔni ye a ka candidature don ka sanga ni u ka kalafili nata ye. Ale yɛrɛ tun bilasiralen bɛ maaba caman fɛ minnu nana seriyali kɛ dɛmɛɲɔgɔnya la ka ɲɛsin ale ma. Ni ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni senfilimaw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.